Biye alamsay septembre kalo tile 18 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka premier ministre ni essence feerelaw ka jɛkuluba ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don la. Fo ka taga se an ka kɔkanko ministre ani Nations Unies coordinateur ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Taratado septembre kalo tile 16 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ni pétrole feerelaw ka jɛkuluba ye ɲɔgɔn ye. U ka lajɛrɛ nin kɔnɔna la u ye hakilina falenfalenw kɛ baara taabolo kan. U ka secrétaire permanent k'a fɔ la ni o ye Ibrahima Touré ye. Ale ye a jira k'u labɛnnen bɛ ka baara kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye hali k'a sɔrɔ ko gɛlɛya bɛ u kan, nka ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama an bɛ wagati min na ko bibi in na lakanabaliya ɲɔɲɛlen bɛ siraw kan, ko o de kɛlen bɛ sababu ye ka u ka essence n'u ka pétrole bɛɛ lajɛlen ka olu bali ka don jamana kɔnɔna la, ko u mago bɛ an ka jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ la. O hukumu kɔnɔna la an ka premier ministre ye a jira ko u k'a dɔn ko jamana ɲɛmaaw b'a kalama ko gɛlɛya caman bɛ u kan, wa fana k'u bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min na sira ninnu kan, an ka essence ni an ka pétrole bɛ se ka don hɛrɛ ni baden na an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. Sabula ko an ka jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini belebele dɔ de ye jamanadenw mago bɛ se fɛn o fɛn ma u ka se k'o sɔrɔ hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ dekun ma u sɔrɔ. O hukumu kɔnɔ k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kelen-kelenna bila sen kan yaasa ka dan sigi lakanabaliya la siraw la, essence ɲuman bɛ se ka bɔ u bɔyɔrɔ la ka don an ka jamana kɔnɔ hɛrɛ ni baden na cogoya min. Wa fana ko maaw kana ɲinɛ an bɛ wagati min na ko bibi in na an ka finitigilakaw bɛ wuli ka jɔ min na ka ɲɛsin Bamanci wale tigilamɔgɔw ma, ko o de kɛlen bɛ sababu ye komi u tɛna se an ka finitigilakaw la u b'a fɔ ko u bɛ baga ni maa kofɔlen ninnu ma. Maa minnu bɛ ni u ni tora a la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin o maa kofɔlen ninnu ma, wa fana a ye a jira ko hali ni o ye a sɔrɔ ko an bɛna na taama an sen de la ka taa an ka essence ni an ka pétrole ta wɛrɛ la ka na ni a ye an ka jamana kɔnɔna la, ko an bɛna na ye a ye an ka jamana kɔnɔ ko a tɛna na to yen wa dan bɛna sigi fana lakanabaliya la ka bɔ sira ninnu kan yaasa an bɛ se k'an ka taji ninnu sɔrɔ hɛrɛ ani baden na cogoya min na. Tɛnɛndo septembre kalo tile 15 san 2025 an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération Abdoulaye Diop ni Kassim Diagne ni ale ye Nations Unies ka coordinateur ye par intérim an fɛ yan nɔ ni ale ka kan ka kɔsegin ka taa a ka jamana na olu ye ɲɔgɔn ye. U ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la an ka ministre ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase Nations Unies ka coordinateur ma k'a jira ko a ye wulikajɔ min bila sen kan a ka nin wagati ninnu kɔnɔna la ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ka o lase a ma, sabula ko a ye a seko ni a damayira kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Nations Unies yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Bolodi ɲɔgɔnma bɛ caman bɛ se ka fara o kan cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la min ye monsieur Diagne fana ye a ye fana ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ɲɛmaaw ma, sabula ko a ye wagati kunkurunin min kɛ an ka jamana kɔnɔna la bonya ni karama ko o de taara ka ɲɛsin an ma, wa ko o fana ye fɛn ye a yɛrɛ tɛna ɲinɛ min kɔ. An ka ministre ye a jira kumakuncɛ kuma la ko min ye an ka jamana ye a jɔyɔrɔ ka bon Nations Unies kɔnɔna la kosɛbɛ, wa ko u bɛna taa ɲɛ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni Nations Unies maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka caman fara o kan yaasa Nations Unies ni an ka jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o tɔnɔma bɔ cogoya min na. An ka kiiritigɛla minnu farala ɲɔgɔn kan ni o ye an ka avocaw ye yaasa ka ɲɛsin an ka senamatɔn cili minnu kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka dama kasi sɛbɛn don an ka kiiritigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ. Olu bɔra ka laseli kɛ septembre kalo tile 16 san 2025 yaasa ka kunnafoni di maaw ma a ko kan. U ye a jira k'an bɛ wagati min na ko bibi in na ko a bɛ u ka dossier bɛ sira jɛlen kan, sabula u y'a jira ko sigida 6nan tribunal ko kan ka u ka sɛbɛnfura lajɛ, nka o baaraw kan ka kɛ
araba septembre kalo tile 24 san 2025 wa ko kɛnɛ kan fana an ka jamana kan ka na ni a ka hakilinaw ye ka o defa ani olu fana kan ka na ni u ka hakilinaw fana ye ka o defa a kɛnɛ kan o kɔfɛ fana u y'a jira ko sigida fɔlɔ tribunal ye jaabi min di u ma ko o kan ka lase cour constitutionnelle ma cour suprême ka sira fɛ hani u ye a jira fana ko min ye an ka sigida sabanan naaninan ani a duurunan ye ko olu kɔni ma sɔn ka u da don a ko la nka min ye olu ka jaabi kɔni ye ko o ma se cour d'appel maaw ma Bamakɔ kɔnɔna la yan fɔlɔ ani u y'a jira fana ko u kun ye u ka sɛbɛnfura min na don cour suprême yɔrɔ session administrative ka bolo fɛ ko o bɛ a sira kan ko ni Ala sɔnna ma u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min ani o kɔfɛ fana u ye a jira u ye damakasi sɛbɛn don honorable Biton Mamari Kulubali ni Mulayi Keyita min na u ye ɲɛfɔli fana kɛ o ko la sabula u y'a jira ko olu ka kiiri baaraw kan ka kɛ octobre kalo tile 2 san 2025 wa ko jamana kelen tɛ ka lakana fosi ta ka ɲɛsin u ma sabula ko u ye waleya min ta ka ɲɛsin u ma a ma kɛ u ka baara kɔnɔna la ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yaasa a kiiri bɛ tigɛ a tigɛcogo ɲuman na min ye jɛkulu in ɲɛma ni o ye monsieur Mutaga Tali ye ale y'a jira k'ale n'a a tɔw labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka nin kɛlɛ in kɛ yaasa u ka hakɛ u bɛ se ka segin u ma cogoya min na. Ka kɛ ni ɲinan kalanta ɲɛbila baaraw ye tɛnɛndo septembre kalo tile 15 san 2025 an ka kalan minisiri Hamadu Si Sabanɛ ni an ka lakɔli karamɔgɔw ka sɛndikaw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye hakilina falenfalenw kɛ yaasa ɲinan kalanta u kana na se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na octobre kalo tile fɔlɔ min kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ ka bɛn u ma u ka lajɛrɛ in kɔnɔna la min ye nin sɛndika maaw ye u ye u da don gɛlɛyaw la minnu kɛlen bɛ ka u jɔrɔ nin wagati in na ka ɲɛfɔli kɛ o la an ka minisiri ye sabula u ye a jira ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la ko min ye enregistrement dɔw kɛra min ye lakɔli karamɔgɔ dɔw tɔgɔ sɛbɛnna k'a jira ko u tɛ lakɔli karamɔgɔ ye olu tɔgɔw bɔra la k'a jira ko u ye fictifu de ko o jɔrɔna ko belebele bɛ u la hani fana ko lakana jumɛn de talen bɛ ka ɲɛsin olu lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ ma ko u b'a fɛ ka olu dɔn u ka hakilina falenfalenw kɔnɔna la minisiri ye a jira ko jɔrɔna ko ni haminako min bɛ u la hali ni a ka département min na a seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka haminakow ka se ka fura sɔrɔ a la teliya la ɲinan kalanta a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ fosi ma don a senkɔrɔ wa a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ lase an ka lakɔli karamɔgɔ ninnu ma olu minnu b'u cɛsiri sanga ni wagati ka denmisɛnw kalan yaasa olu bɛ se ka kɛ sini maakɔrɔba ye ka jamana jigifa cogoya min na. Tɛnɛndo septembre kalo tile 15 san 2025 an ka sigida minisiri ni saniya minisiri madame Dumbuya Mariam Tankara ni monsieur Russo Fil ni ale Tuba ni ressources ɲɛmaa ye ale ni a baaraɲɔgɔnw bisimila yaasa baara min bolodalen bɛ nin cakɛda maaw fɛ ka ɲɛsin an ka sanubɔyɔrɔ ma min bɛ kangabakaw fɛ yen nɔ ni o ye kɔbadani ye ni maaw bɛ se k'u da don o la cogoya min ka ɲɛfɔli kɛ a ye u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ni maa ninnu ye a jira ko san kɔnɔna la olu ka cakɛda bɛ se ka sanu tɔni 5 ɲɔgɔnna de sɔrɔ ni o sɔrɔla kɛmɛ sara la 35 o ye an ka jamana ta ye i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura min sigi ka ɲɛsin an ka dugu jukɔrɔ nafolow ma o bɛ o ko fɔ cogoya min na nka u ye jɔrɔna ko dɔw fana jira an ka minisiri la sabula u y'a jira ko u mago bɛ ji ɲuman na yɔrɔ in na o kɔfɛ fana ko u ni maa minnu kan ka baara kɛ yɔrɔ in na ni o ye yen sigibagaw ye ko o recensement baaraw kan ka kɛ ani maa minnu yɛrɛ bɛ nin wagati in na n'olu bɛ sanu baara la kɔbadani na ko olu kan ka bɔ yen nɔ yanni olu ka baara daminɛw cɛ o kɔfɛ min ye an ka minisiri ye a ye a ɲini nin maa ninnu fɛ ko jamana ye sariya min ta ka ɲɛsin an ka dugu jukɔrɔ nafolow ma a kɔni ka di ale ye u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o sariya kɔnɔna la ani fana yanni u ka baaraw cɛ u ni kangabakaw kan ka sigi ka ɲɛfɔli kɛ yaasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ u ka baara taabolo la cogoya min na ani fana a ye a ɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka kɛ misaliya ɲuman ye u kana na waleya ta ka ɲɛsin yenkaw ma min bɛ se ka dankari kɛ u ka hadamadenya walima u ka sigida la.
Kenyabakaw fe an ka fintigilaka minnu be yen olu ye wulikajɔ bila sen kan septembre kalo tile 9 su ka dugu jɛ a tile 10 na san 2025 ka tɛgɛ kɛ maa 5 la minnu ka baara bɛnnen bɛ bingani wale ma ka ɲɛsin yenkaw ma Kereko ani Tabakoto kɔnɔna la a yirala ko ni maa 5 minnu minɛna u si b'a daminɛ san 23 ka taa bila san 37 la an ka fintigilakaw kelen kɔ ka tɛgɛ kɛ u la u ye marifa kelen fo ka taga se moto 6 ani téléphone portable ni BCw sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bolo an bɛ wagati min na ko bibi na u b'an ka fintigilakaw ka bolo kan. Digitalisation kuma min fɔra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko a bɛna don an ka cakɛdaw la a bɛ wagati caman bɔ u ye a baara bila sen na sabula tarata don septembre kalo tile 16 san 2025 an ka taamako minisiri n'o ye an ka ministre de transport ye ani an ka kɛnɛya minisiri ni an ka mara minisiri n'o ye ministre de l'administration territoriale ye olu kelen bɛ ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan olu nana ka na ɲɛfɔli kɛ o la an ka premier minisiri yɔrɔ min ye an ka taamako minisiri ye ale de ye kuma daminɛ ale y'a jira ko olu ye fɛɛrɛ 4 ɲɔgɔnna olu sera ka o sɔrɔ sabula u ye système dɔ bila sen kan min bɛ wele ko sigidolo ka baara bɛna bɛn sɛbɛnfura ko fɛn o fɛn ni o bɛ ɲɛsin taamako ma ka se ka o kow ɲɛnabɔ yaasa maaw bɛ se ka u ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ a ko la ani jamana fana ka se ka a ko ɲɛ ka ɲɛdɔnni kɛ a la cogoya min na ani ala nafolo sarako fana kow bɛ ɲɛnabɔlen don sabula u bɛna jɛ ka baara kɛ ni trésor pays ye o kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min maa o maa ni i mako bɛ i ka permis de conduire biométrique fo ka taga se i ka carte grise ani i ka 3e plaque o kow bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ sigidolo application fɛ o kɔfɛ fana u ye a jira ko péage minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ sɔrɔ olu la sabula k'u ka jateminɛw kɔnɔna la min ye péage 33 o de bɛ an ka jamana kɔnɔna la 10 olu ka digitalisation baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kaban wa u ye a jira fana ko min ye péage min masalakaw fɛ yen nɔ ko digitalisation sababuya la olu ka sɔrɔ bɔra sefa wari miliyɔn 30 la ka na sefa wari miliyɔn 65 ɲɔgɔnna na halisa u ye a jira fana ko ANASER fana ka bolo fɛ u ye fɛɛrɛw bila sen kan yaasa o digitalisation baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na tike min ni o bɛ di maaw ma a kɛra tike moderniselenw ye o a kɛra tike de management système ye o fɛn bɛɛ lajɛlen o nafolo sarako o bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ u ka nin système in de fɛ ani o kɔfɛ fana u ye a jira min ye an ka pankuru jigi kɛnɛba kɛrɛfɛla ni o ye an ka aéroport kɛrɛfɛ parking min bɛ o yɔrɔ la yen nɔ ni o ye mobili bila yɔrɔw ye min ye o nafolo ko ani o ɲɛnabɔli ko ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ u fɛ wa k'u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa a ko bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la cogoya min jamana ɲɛmaaw bɛ se ka a kow ɲɛdɔn wa fana ɲagami fosi kana don a ko la o kɔfɛ min ye an ka kɛnɛya minisiri ye ale y'a jira ko u ye open clinic bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye kunnafoni jɛlen bɛna sɔrɔ an ka kɛnɛyasow bɛɛ lajɛlen kunkanko la an ka jamana ɲɛmaaw fɛ a sɛbɛnfurako ni a nafoloko o fɛn bɛɛ lajɛlen o bɛna na o ɲɛnabɔ wa k'a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna yɛrɛ ka ban an ka kɛnɛyaso dɔw la wa ko donna nataw fana na u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan yaasa ani nina fo ka taga se amu o baaraw bɛ se ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donna nataw la cogoya min an ka mara minisiriso ye a jira ko olu ye système dɔ bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye an ka jamana ɲɛmaaw bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ mara bɛɛ lajɛlen ka ni o ye an ka jamana kɔnɔna kow bɛɛ lajɛlen an ka jamana ɲɛmaaw bɛ se ka o dɔn cogoya min na ani fana ko hali association minnu n'olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa o association ninnu an ka jamana ɲɛmaaw bɛ se ka o lakodɔn ani fana a maada hakɛya u bɛ baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw u bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen dɔn cogoya min na ani fana an ka espace public ninnu u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa o kow bɛ se ka ɲɛdɔn système in fɛ cogoya min na.
Tarata do septembre kalo tile tan ani wɔɔrɔ san 2025 an ka aéroport international ɲɛma ni o ye colonel Lasina Togola ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen yaasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kunnafoni dɔ la cogoya min sabula a ye a jira ko nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 ye ko marifa cikan dɔw mɛnna an ka pankuru jigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la ko bɛɛ lajɛlen ka a faamuya ko an ka finitigilakaw de tun bɛ u ka kɛlɛdege baaraw la wa ko o min bɛ ka kɛ fana a kun de ye ka se ka maaw n'u bolofɛnw lakana aéroport fanfɛla la ko bɛɛ kelen n'a ka hakili sigi sabula ko olu yɛrɛ ka jɔrɔna ko belebele dɔ ye ka maaw n'u bolofɛnw ka u lakana ko baasi fosi tɛna maa si sɔrɔ wa ko kɛlɛdege baara min fana bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la ko bɛɛ kɛ i hakili sigi baasi fosi tɛna maa si sɔrɔ u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa u n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana hɛrɛ ani baden kɔnɔna la aéroport la. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la septembre kalo tile 16 san 2025 Sierra Leone jamanakuntigi Dr Julius Maada Bio sera Burkina Faso kɔnɔna la a bisimilayila Burkina Faso jamanakuntigi Capitaine Ibrahima Traoré fɛ u ka nin ɲɔgɔn lajɛrɛ in kɔnɔna la u bɛna na hakilina falenfalenw kɛ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min donna nataw la hani o kɔfɛ fana u bɛna hakilina falenfalenw yɛrɛ kɛ u ka région fo ka taga se diɲɛ jamana wɛrɛw ma u bɛ se ka baara minnu boloda o ko ta fanfɛla la u bɛna na o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni tile fila baara in kɔnɔna la. N'an bɔra an bɛ taa Chad kɔnɔna la tɛnɛndo septembre kalo tile 15 san 2025 Chad wasabulon maaw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ka sariya sunba min tara décembre kalo tile 29 san 2023 ni o bɛ kuma u ka jamanakuntigi ka san da hakɛya kan a kan ka san hakɛya min kɛ u kunna sabula ni sariya sunba in tun bɛ jamanakuntigi yamaruya ko a ka san 5 de kɛ jamana kunna nka wasabulon maaw ye a jira k'olu b'a fɛ yɛlɛma ka don a la ko a ka kɛ san 7 ye wa ko yɛlɛma fosi kana na don a la min ye maa 171 y'a jira ko olu sɔnna o ma maa 1 y'a jira k'ale ma sɔn maa si ma a yɛrɛ minɛ wa a jirala ko u ka nin sariya sunba in a kan ka lase sena maaw ma yaasa olu bɛ se ka jateminɛ kɛ a ko la cogoya min na u ka congrès senfɛ min kan ka kɛ octobre kalo tile 13 san 2025 wa a jirala fana ko o kɔfɛ min ye sariya sunba in kɔnɔna la k'u b'a fɛ vice premier ministre o ka poste o fɛnɛ ka don a kɔnɔna la ani min ye wasabulon maaw ka mandat ye ko dɔ ka fara o fɛnɛ kan o ka bɔ san 5 la ka kɛ san 6 ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.